lajɛ ni wagati na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bɛɛ foli don ka dɔ ko wagati cogoya kan ayo bisimila bi an ka bamanankan kunnafoniw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla kunungo alamisa juin kalo tile 12 sanba 2025 an ka jamana chef d'état-major général des armées a bɔra ka kunnafoniya di kɛ ka sangani an ka fintigilakaw ka baaraba kɛlen dɔ kɔni ye min n'a yirala k'a fɔ ka sangani an ka fintigilakaw ka wulikajɔ kɔni ye min kɛra kunungo alamisa donya kɔnɔna lɛrɛ marabolo kɔnɔna la an ka fintigilakaw kɔni sera ka dankari kɛ bamagaci wale tigilamaw ka ɲɛmaa dɔ la min tɔgɔ yɛrɛ Atag Aga Bulke ye ni ale ye Katiba Mema ale yɛrɛ kɔni cɛfarimanba dɔ fana kɔni ye min na a yirala k'a fɔ ko Atag Aga Bulke ale ye Kabo Aga Bulke ale balimakɛ ani Mohamed Aga Bulke ni nunu fila bɛɛ kɔni ye bamagaci wale tigilamaw yɛrɛ kɔni ka kulu ɲɛmaabaw olu ye. Yiri ni ale nafa ka bon kosɛbɛ adamadenya koɲɛ olu la o hukumu kɔnɔna la an ka jamana ministre ɲɛma général de division Abdoulaye Maiga ale ka senabɔli hukumu kɔnɔna la sankaw olu fɛ yen nɔ ka sanganiw ka journée ba dɔ kɔni ta ko 26 ni a bɛ fɔ min ma ko 15 l'environnement ka sangani sankaw yɛrɛ ka ɲɛfɔli ni o y'u ka écosystème cogoya ye o ye ala ɲini kɔni kɛ ka yiri caman turu walasa ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ o la o kama an ka jamana ministre ɲɛma kɔni ye u ka waleya ninnu kɔni fo kosɛbɛ min yɛrɛ la a yɛrɛ y'i sen don u fɛ u ka yirituru bara o la minnu kɛra san marabolo kɔnɔna la. Sangani avion présidentiel mi affaire be sena an ka jamana kiritigilamɔgɔbaw olu yɛrɛ bolo o kama kunungo alamusa fɛn min ye maa ɲangini fila olu kɔni tun bɛ sariyatigiw ɲɛma ni o bɛ tali kɛ Mustafa Drabo ale ni Nuhumu Dabitaw minnu yɛrɛ kɔni ka procès baaraw kɔni tun bɛ yen nɔ kunungo min na u yɛrɛ kɔni kumala fɛn min ka dɔn k'a fɔ parquet yɛrɛ kɔni ɲɛma ɲɛfɔli la a yirala k'a fɔ ni maa fila fana kɔni ɲanginen don kosɛbɛ ka sangani ni yuruguyurugu ko ɲɛ ni o ye avion présidentiel koɲɛw ani fɛn min ye kɛlɛkɛminɛn minnu sanni ko kuma kɔni fɔla ni a koɲɛw la ni jɛlenya tɛ a la. Nimitali kɛ an ka jamana ministre de la défense et des anciens combattants général de corps d'armée Sadio Kamara fo ka taga se an ka jamana ministre min fana ɲɛsinnen don fɛn min ye an ka jamana den sigilen jamana kɔ kan ni o ye Musa Aga Atayɛri yɛrɛ kɔni ye ka sangani Irisi jamana ka lasigiden ka ɲɛfɔ ye ni o ye Igor Gromyko ye a kɔni ye a yira k'a fɔ ko adamadenya hakɛw olu kɔni kan ka bila fɛn min ye sanfɛ kosɛbɛ adamadenya koɲɛ olu bɛɛ lajɛlen na wa fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ ka ko bɛɛ ta ka interla ko don a kɔnɔna la jamana ka ɲɛtaga ko la a ye o fana ɲangi kosɛbɛ ni do kofɔlen hukumu kɔnɔna la. Fɛn min ye Espagne jamana ka lasigiso min an ka jamana kɔnɔ ni o ye u ka ambassade ye ale kɔni ye sefa wari miliyari 2 bɔɲɔnko o de kɔni dɛmɛ di an ka jamana ma ka don baloko lakana o ta fanfɛla fɛ min yɛrɛ kɔni na an ka jamana fɛn min ye lasigisoba min ɲɛsinnen don baloko o lakana ko ma olu fana ka fara fɛn min programme alimentaire mondial ni o ye PAM ye olu fana kɔni ye lajɛba kɔni kɛ walasa ka se ka ni waliyaba in yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ kɛnɛ min ka an ka jamana ministre ɲɛsinnen don baloko o ma ni o ye ministre commissaire à la sécurité alimentaire Ridwana Ag Mohamed Ali ale yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ kan min na u ye ni waliyaba in yɛrɛ fo kosɛbɛ min bɔra Espagne jamana yɔrɔ. Fɛn min an ka jamana ministre so min ɲɛsinnen don lakana ko ani protection civile ma ni o ye ministre de la ministère de l'élection civile ye ale kɔni ye a kunnafoniya kɔni da jamanadenw tulo kan ko fɛn min an bɛ wagati min na i ko sisan an ka jamana kɔni bɛ ka maaw kɔni ta fɛn min ye police nationale ale ni protection civile ka sanga ni u ka san 2025 mɔgɔ ta u yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko police nationale ale yɛrɛ kɔni mago bɛna jɔ fɛn min ye maa 2000 bɔɲɔnko o de kɔni na fɛn min ye protection civile o mago bɛna jɔ maa 1000 bɔɲɔnko o yɛrɛ de ye kɔni na o la ni maa minnu kɔni bɛ fɛ ka u sen don ni waleya ninnu kɔni ka t'u ka dossier kɔni déposer ni wagatiw la. An ka jamana ministre so min ɲɛsinnen don lakanako ani protection civile ni o ye ministère de la sécurité de la protection civile o ministre ni o général de division d'Abdou Ali Mohamedi o ye ka sanga ni kunungo alamusa sɔgɔmada yanfan olu kɔni école nationale de la police o kɔnɔna la ale kɔni ye bolimafɛn 150 kile kɔni di an ka jamana police lakaw olu ma bolimafɛn minnu bɛ tali kɛ pick-up Toyota mono cabine yɛrɛ kɔnɔna walasa ka se ka an ka jamana police lakaw dɛmɛ jamana basigili ko o ni a lakana ko olu la cogoya min na.
ameta gaw ko olu feno ayirala ka fo ko car chauffeur do mi yere koni tume ka bo Niger kay kunda gaw marabulu ka ko ma marfatigi buguna tike baldo koni nana motula ka car chauffeur yere koni jaso katakani aye min kela arabado juin kalo kleta anin kelen chauffeur enfant wakati yere o koni na ngalo gani wale ya koni keli ayirala ka fo ko wakati kelina fana ko car were fana kumeka bo Niger ka I kunda femi gaw ka mi yere koni yeso mi asoro jona ka bulika I yere koni fushi jona mina uye wele koni blala kana tigla mo man kaseka na fereke akoko nanga wakati mna ko sa jabi jonyo koni masoro matunni kala Iganani aleye sidibela marabolo bado koni ni obe usubi janya marabolo konna la kasangani a chifina kamunu sigora benendo jamana kofela olu mamunu yera koni ubulo di nyogoma o sera ga sababu yu koni lampadaire binani bonyanko o sigi uga dugu konna la minkara sabu ka yelen koni nati uga dugula kabo dibi o konna la femi o kani bara yera wari kasabeta ijo force fa wari million saba bonyanko yera konna baro bela jaralen kunchela arabado juin kalo kletan kili Samia koni dona mina anga jamana nyama koni wilika jo bela jaralen koni sabati mi metali ke fo se dionga o bolila jitemesra olula blalila wala sa ka se ka dobo jire koni ka cheni uni awala ngata ko jugu ola ode okum konna la fana wele da kan koni blala kata ambala ko yo munu mita na koni san sugula ni sachet plastique yeni obetale ke mana furugo fimani ni mana blala ma yere koni na kada ka na sanen ko feni a chamanyi u talaba nyama minoni konna la minu na we kanivu konna fana green kura e kada ka do yere pour abikare kono do ga nyama fana be bon kare kono minu chamai mana furoko yere fana mim ta kasabe ka jitemesera kono ingiri o kama ka wure da ka kono blakata al nasoro musula ka wi ayira ka foko o feni kono ka tedi ulnu o ka femi fen santa ke mana fimani kono ka temeni u yere ko nga ko be ka fereke yere la wala sa ka sega nyangata ka seka o prevenir chuko ya mina ka kunafonia udatu kwa meta siku ni donko bina kuka Abdullahi Makaloni beko ale malor makavilini ale koni intayana kasangani arabadon koni shuefela yanfa uye mina ayirala ka fwaga janaja konyo bela jaradin blela ka bijuma jigi makonomini abena ke lafia bukuka ulufeno hamedo ke ala ka hineke Abdullahi Makaloni beko ale makolor makavili amnu tumeka la chani wakati na ni kunafonia dama ni bedanski ke anga biba mana kunafonia ula ama fu au nichi akala melu kuimana o kambe anyo na were